دار أبراهات أو أسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقم مولاي صلي وسلم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي على تنوكا بركدا مسامي على كرابا كرنكركا كهيناي كنيسي جين أنا كونفم بلا جلما أمبي سالاكا أنا سومو بلا جلي ani mawo ma da yutu nyonya foka ta jodon se ala kanin au bey o jamakulu sanu mai fe bi wajulu keneka niye anye bamako yirimajo stade 26 mars konnana ka be septembre kalo aletle nanima o min bena domba kalo aletle tani fla suma sula son herema no de alakiraba kisini nema ba kan o bangeli suye mimbe nyana maya Slameya konnana fanchaman fe ala sonama nin kene sanumay nyinaye asambina nikelinye sango san abe labe jamiyatul ansar din international fadi che bawfe mimbe nyenamaya anfa anan karamogo ananga mali ho conseil islamique nyemogo bafe a Seydi Sharif Ousmane Madane Haidara ka kayni nyinantay ala sonama sanko ni shurula fo maw hakilla ka fo wajulu koni aletina ke Shirif kaka kene akacha ala fe sanji koto o wuli jamiyatul ansar din tonde ka farakanum bagaw kan ukoko luka mauludu ate wuli abeke unana kaisa di 26 mars fa ina fo awire kun nyebe ola chogoya mununa ala jelen kumeka ale min kono a Seydi Sharif Ousmane Madane Haidara ala sonama yanaka se kene konnana ankara mogo Isa Muhammad Sharif Haidara ale dakurnya flalase segida wore awbena ulu la seru soro ira modin sanuma mini aduskun saniyalendo aka keta saniyalendo aka fota saniyalendo Bahauddin Kamaluddin Zamzami wa Seydi Sharif Ousmane Madane Haidara akelen ko ka kene la soro o kera nison dia ko bay foliw koni o kera fe ka munumunu ina fo awire kun nyebe ala chogoya mununa ko fe jamiyatul ansar din ka bunya masengi dongli tara ko o da kenen konnana Shirif kay janjo tigi wa janjo kana ka fo ale sigiro la sorolen tumana mina wati ere chugoya kama kuma kelaw kuma duruma nga sigida wore awbena oye ni sigida ina a Seydi Sharif Ousmane Madane Haidara kuma kelaw ka kuma kofe ay dakurnya flamin lase mawludusu nini aw ambeni yorobala anga jeka nyamada ofe nina mawludu temu min labena groupement fe ni onyamore a Seydi Sharif Ousmane Madane Haidara ode mawlud nabawi facteur de justice sociale et de tolérance nationale. Al-Mawlid al-Nabawi adlun ijtima'i wa tasamuhun watani. Anga jamana o mawo bendela wa Sharif Ousmane Madane Haidara reka hakina yeninde kadi mawludu ka bo akake gela minu be jamana kono mawludu kala o ka sega kuma oka jamana farafina yere be mawo bendela karamo Haidara jamana en fambe woleli ke kiga do ku ye geleaw ni saw ni joro beno mina so be fanchama fe kada mawludu kene bonya ka ne Haidara yere dala ka bonya ala barakati bi kiga do ke faso yi olu ba fo parce que toro buka nge Haidara yere fengile mimbe istra fengile mimbe desega sno o ye toro minu be ke faso la kanyeshi mogowero ma ibi ala ka kisi ko ne be ala ka tanga kono ala ka ni kisi ala ka faso kisi ka farafina la kisi ala ka jien lafiya anya foto ko mina kuma la chama ni fana beno minu ni kuma kaka me programme to ya kama ambe kuma joni yorola ka kuma di ankara mogo ma kuma tigi be na me ka min kono a Seydi Sharif Ousmane Madane Haidara olana narju rilak malana min siwak qad faza man ihtada بسيدنا الشريف قولك قول مفيد رأي
رشيد ويل للمكذبين قريشيا أبطهيا وحبيب المحسنين مبشر المرشدين ومنذر المريدين يا ابن بامدان عيدر وسيد باشتان حفظك الله من كل أعداء الدين هيدرا على خنيس جميع صلى الله عليه وسلم awa me sarmo nalia fo akani dafunya flam mangtula akanyeshi ankara muoma donc amgoro de ankara muoma kaira ka fo anye fatia takaba kaka bismillah alaka ne sabati wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh من شر شيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله الأطهار وصحابته الأخيار عدد نعم الله وإفضاله وبعد السلام يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله نكنن كان ambi folo ka ala defo ka ala barkata ka ala wale mando ka soli kiraw nyamo kan Muhammadul Mustafa ambi min ka kene ka suina ka soli asodi ngo sanimon kan ka soli aka sahaba nyimon kan namboray ambo fo cɛ minnu bi yan muso minnu bi yan a sara bi ala de bolo nin sanjiba in cɛ la nin degunba in na nin bɔgɔ in forokili la aw k'a ka so damumaw to yen ka na si kɛnɛ kan alakira tɔgɔ la aw sara bi ala bolo ala ka hɛrɛ k'aw ye ala ka hɛrɛ k'aw ye si ni kɛnɛya labanko ɲuman ala k'a da n'aw ma hami o hami bi min na min ala ta bi bɛn ala k'a bɛɛ dilan ala k'aw nisɔndiya n'aw bɔra yan ala k'a yira aw la ko a ye ko dɔ kɛ ala ye ala k'o hɛrɛ k'a n'aw ye ala k'o hɛrɛ k'a n'aw ye silamɛ sanji tɛ se ka silamɛ dɛsɛ a ka baara la a tɛ se ka kɛ manil farki manil muyi manil nasir manil kafi manil wahab manil wadud wahid mais ni y'o dalilu ye o kuma kɔni tɛ ni y'o dalilu ye kɛnɛ kan aw sara bi ala de bolo ni hɔrɔn ko n ko i bɛ sa ka de an ce nin kɛnɛ in kan an tɛna taa yɔrɔ jan an karamɔgɔ ye dakuruɲa fila fɔ aw ye yan o tun bɛ su in na bɔ pewu mais n'an balolen don an bɛna an sigi ka ɲɔgɔn filɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka foli kɛ ɲɔgɔn ye n'o tɛ ala ye cɛw di kaban olu bɛ se ka min yɛrɛ fɔ Hayidara tɛ se k'a fɔ an bɛ dugawu k'olu de ye ala k'u sabati ala k'u sinsin an bɛ kɛnɛ min kan Seyidu Rusulu bangeni kɛnɛ don n'a bɛ fɔ a ma an fɛ yan ko mawuludu mawuludu kunbɛ cogo t'a la mawuludu ɲina magankaw y'an kɔn a la madinakaw y'an kɔn a kɛli la u tilala ka papiye bɔ k'a jɛnsɛ diɲɛ bɛɛ kɔnɔ ko an ka mawuludu kɛ a bɔra Makan de
ko ɲinɛnta ko an k'o bila ɲumanya hukumu kɔnɔ ani dɛsɛbaatɔw dɛmɛli mais an yɛrɛ fɛ yan an ka ɲinɛ mawuludukɛla bɛɛ jɛra ka réunion kɛ u bɛnna min kan ko an ka ŋaniya ɲuman sin jamana ma ni dugawu ye o kɔfɛ an ka silamɛw ni maliyɛnw wele ka na bɛn ni kelenya ma ani yafa ɲɔgɔn ma o kɔfɛ ko ka wele da an yɛrɛ ye ani an ka faamaw ye ni ladiriya ye ani tilennenya wa ma ala rasul illa al balagh foyi an bi kuma an yɛrɛ fɛ k'a ɲini an faso denw fɛ minnu bi Mali in kɔnɔ ani minnu bi Mali kɔ kan ni gɛlɛya bonyana fɛn o fɛn bɛ se k'a nɔgɔya a yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn minɛ don ala y'o de fɔ an ye wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu silamɛw ko a ye ɲɔgɔn minɛ ala ka juruba kelen la a kana fara kuranɛ ko n'an farala ko an fanga bi dɔgɔya se bi kɛ an na bɛn de ye hɛrɛ bɛɛ daminɛ ye hɛrɛ bɛɛ daminɛ ye bɛn de ye ni bɛn ti yɔrɔ o yɔrɔ ala ka hinɛ te a bi wajibi an kan an ka bɛn fili bɛ yɔrɔ minnu na an k'o yira ɲɔgɔn na mais anw ka diinɛ in a nana ni kelenya de ani ladiriya o la an bɛ wele min da an ka fanga ye an b'o de fɔ don o don an ka donba sigi fɛn o fɛn na an bɛ faamaw ka kado d'u ma kado wɛrɛ tɛ dɛ seli kado tɛ sun kado tɛ ala bɛ kado tɛ n'a ka di faama ye a k'a fɔ ala tɛ yen o y'a kungo ye mais a bi jamana min mara don min na a ka kɛ ladiri ye a ka tile a kana maa janfa a kana mɔgɔ tɔɲɔ hali n'a ko ala tɛ yen ala b'a dɛmɛ ala b'a dɛmɛ diɲɛ yan ala b'a dɛmɛ n b'o exemple surumani dɔ d'i ma ladiriya sira kan an y'a fɔ siɲɛ caman Sidina Ali alakira ka sahababa dɔ don alakira balimakɛ don a denmuso cɛ don Hasan ni Husaini fa don Fatima Zahara cɛ don o ɲɛ da y'o de dɛ kɛlɛ kɛyɔrɔ la fana a fɔra i ye la soifa illa zul qafar bamuru foyi tɛ yen ni Sidina Ali ka bamuru tɛ ni kɛlɛ ganna wala fata illa Ali wa ni kɛlɛ gana cɛ wɛrɛ t'i ye ni Ali tɛ o Ali kɔtɛrɛ dɔ tun b'a fɛ kɔtɛrɛ de ye n y'a fɔ aw ɲɛna fɛn min bɛ n'a fɔ barikon datugu barama datugu ni mɔgɔ bɛ n'i bugɔ ni bamuru ye ou bien kalakisɛ ye i b'a kɛ k'a kunbɛn o kɔtɛrɛ ɲumanba dɔ tun bɛ Sidina Ali bolo a ye kɛlɛ caman kɛ n'a ye mɔgɔ ka fɛn dɔ bɛ yen a ye don minnu tɛmɛ o souvenir b'a la a bi bonya min ka ɲɛ a ye a diyara Sidina Ali ye kosɛbɛ arabuw b'a fɔ ten el ayyamu tamdi wa zikriyatu khalida don bi tɛmɛ nka kɛlenw bi segin dɛ ah oui don bi tɛmɛ dɛ mais kɛlenw bi segin dɛ a y'a janto a yɛrɛ la Sidina Ali a ka kɔtɛrɛ de bununa a nɔfɛ kɔtɛrɛ sirilen ɲɔgɔmɛ na kɔtɛrɛ bununa n bɛ fɛ a ka silamɛya faamu el
afradu zaila mɔgɔ kelen ye fu de n bɛ fɛ a ka silamɛya faamu n b'a fɔ a ye cogo min na wa dalu min fana don yɛlɛmɛ cogo t'a la kalan tɛ se k'a bɔ a nɔ na non kalan tɛ se k'a bɔ a nɔ na silamɛya tɛ seli ye sun tɛ jaga tɛ hiji tɛ nin bɛɛ donna silamɛya la silamɛya ye san 11 kɛ seli faridayalen tɛ sun t'a la jaga t'a la hiji t'a la mais silamɛw bɛ yen mais nin bɛɛ tilala ka don silamɛya la ko a bɛ silamɛ yɛrɛw de dɛmɛ ko tari silamɛya na ɲɛ u bolo n'i ye ɲɛfɛn kusaya fɛn yɛrɛ ye i perdira dɛ n bɛna Seydina Ali a ka kɔtɛrɛ bununa nɔfɛ n bɛ fɛ an ka faamaw ka nin lamɛn tɔɲɔli bɛ jamana o jamana kɔnɔ a ɲɛ tɛ suma nkalon bɛ jamana o jamana kɔnɔ faamaw fɛ a jamana tɛ lafiya fo ka diɲɛ wuli wa faamaw t'u sago sɔrɔ tɔɲɔli man di Ala ye Firawuna y'a ka diɲɛlatigɛ bɛɛ kɛ Firawuna ko ale yɛrɛ de ye Ala ye ko ana rabbukumul a'la ko ne de y'a ka Alaba ye Ala ma foyi fɔ a ye a ko ale yɛrɛ de ye Ala ye mais Ala ma foyi fɔ a ye a tilala k'a fɔ a ka mɔgɔw ye ma alimtu lakum min ilahin ghayri ne tɛ Ala wɛrɛ dɔn aw la ni ne Firawuna tɛ Ala ma foyi fɔ a ye mais a ye Bani Israɛlakaw tɔɲɔ min kɛ Ala ko Musa ma n bɛ n'i ci Firawuna ma innahu tagha Firawuna yi ba dara a kafara a dara a yɛrɛ la a ko a ye Ala ye ne Ala ma kuma nka a bɛ ka kan ka jɔnw tɔɲɔ n tɛ jɛn n'a ye tɔɲɔli man ɲi hali ka du kɔnɔ i wolodenw n'i y'u tɔɲɔ Ala b'a jira i la i woloden n'i y'a tɔɲɔ Ala b'a jira i la i ma n'i muso tɔɲɔ i b'a ye diɲɛ na yan yanni i ka sa hali ka kalandenw n'i y'u tɔɲɔ fo Ala k'a jira i la yanni i ka sa a non tɔɲɔli man ɲi baarakɛdentigiw a y'aw kɔlɔsi dɛ ka baarakɛden bila baara la e yɛrɛ tɛ sɔn i denw ka min kɛ i mago satɔ don nin yɔrɔ in na an tɛna taa yɔrɔ jan kosɛbɛ n bɛ na o an ka faama nana anw ka diinɛ na silamɛya diinɛ an ka hadisa bɛɛ Alakira y'a wajibiya an ka sallallahu alaihi wasallam ani an ka kuranɛ kɔnɔ ko an ka fanga bonya ko a ye faamaw bonya kira ko hali ni Éthiopie jɔnfin n'o de kɛra a ka ɲɛmɔgɔ ye ko a y'a ka ɲɛmɔgɔ bonya n b'o de fɔ don o don ɲɛmɔgɔ bonyani ani tiɲɛ ti fɔ ɲɛmɔgɔ ye u tɛ kelen ye dɛ an ka ɲɛmɔgɔw bonya b'a yɔrɔ an bɛ dugawu k'u ye nka a kan'u dekun fana an bɛ tiɲɛ f'u ye dɛ parce que diɲɛ tɛ o an bɛna sa o lahara Ala ka taa fɔ nin kɛra mun ne ma kuma a bɛ sɔrɔ Hayidara dɛsɛra ɲɔgɔn tɛ ne b'a fɔ mana nin yɔrɔ in na an b'an ka minisiri an bɛ kuma d'a ma minisiri min don yɛrɛ dɔgɔyala don a wulibali don ne t'a ka to dun hakili t'a ka mugan yɛrɛ la ko a y'o di yan ah oui mais cɛ don Ala ye dɔnni caman nɔgɔya ye a bɛ tubabukan dɔn a bɛ surakaw ka kan dɔn a bɛ angilɛ fɔ n t'a dɔn sa n'a bɛ sinɛ fɔ k'an kɔni mɛn mais Sikaso ka don an bɛ kuma di an ka minisiri ma an t'ale dekun a k'a ka dakurunya fila fɔ a taa yɔrɔw ka ca an bɛ sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka walanda ye monsieur le ministre
ayiwa wallahi edra ye mɔgɔ faga ni kuma ye Bamanan bɛ alhamdulillahi rabbil alamin kuma jante an bolo su na an ka jamana président de la transition n'o ye général d'armée Assimi Goïta ye ani premier ministre docteur général de division Abdoulaye Maïga olu ka folikan de b'an da su na k'a fɔ serifukɛ ɲɛnɛ serifukɛ min ne nana ma a b'a yɛrɛ dɔgɔya ka di e ma a bɛ e bonya mɛ n'a sɔrɔ a yɛrɛ la ko a tɛ ka to dun a tɛ ka est-ce que serifukɛ yɛrɛ tɛ sɛnɛ fɔ yɛrɛ ye ale ko ko ne bɛ direct fɔ ale kɔni ta ye directement yɛrɛ de serifukɛ an bɛ fo k'e barika la an nisɔndiya ni an fari fonni ka la e jɔyɔrɔ kan jamana kɔnɔ min ni o ye ɲɛdimi ye ni kɔnɔdimi tɛ serikɛ su na ala ye kabako ko dɔ yira an na ala ka ko si tɛ kɛ ni kabako dɔ t'a kɔrɔ ma bɛn b'a fɔ serikɛ fɛ ko fɛn dɔ b'a bolo a bɛ k'o dogo mɔgɔw la a b'a kɛ ɲɛna ko kuma ye san nana su na ka yɔrɔ bɛɛ garaba garaba n yɛrɛ kun ko jama tɛna bɔ bi an bɛ nana an bɛ ɲɔgɔn ɲininka mobili kɔnɔ ne ko denmisɛnnin ma ko est ce que image b'e bolo n ko a n ko serikɛ kɔni jamabɔ fila kɔni b'a bolo mɛ est ce que su na jama bɛ bɔ wa an bɛ sera fo yan fɛ n yɛrɛ mɔgɔ la fo naani o kɛnɛ yɔrɔ bɛ fa serikɛ e ta tɛmɛna wuladugu kan fo n'a kɛra wulidadu ye sa i b'a sɔrɔ olu b'e bolo n'o tɛ wuladugu kɔni tɛ nin ye sanfiɲɛ b'an kan yɔrɔ sumanin don bɔgɔ baraka baraka bɛ yen mɛ ansari mɔgɔw ne y'a fɔ daminɛ ko walahi ko ansari mɔgɔw ni ka gɛlɛn cogo min na ni ala cɛ ko hali serikɛ t'a wo kɔnɔ bɛ taa a tɛ nin ye n bɛ min fɛnɛ serikɛ ansari mɔgɔw u bɛ sɛbɛn la koyi an ne tɛ yɛrɛ fɛ ansari b'e fɛ a mɔgɔw quoi kabako dan ni ansari mɔgɔw ye ko jija bɛ ninnu na walahi bilahi talahi u k'u ɲɛ wusu ka sin serikɛ ka kow ma cogo min na mɔgɔ mana se ka ninnu ɲɔgɔn sɔrɔ ka di yɛrɛ ma a bɛ jɛ da dɛ ne kɔni y'a ɲini ala fɛ sa ala ka si jan di serikɛ ma mɛ serikɛ ne n'e ka di cogo min na e man ka n fana to ten dɛ minisiri o ye faamuya ta ye mɛ jama ka di n yɛrɛ ye dɛ n'a sɔrɔ a yɛrɛ wulibalo jama ka di bɛɛ ye koyi ansa jama mɔlu jama a yɛrɛ bɛ kɛnɛ na su na n'i y'a mɛn ko ala ka kabako dan don i yɛrɛ mɔgɔ ma yɛrɛ gason ka su na mɛ o kɛra sababu ye fɛn yɛrɛ organisera cogoya min yɛrɛ la hakikatan n'i yɛrɛ ɲɛna ka tɛmɛ san tɔw kan bilahi wallahi parce que a organisé de façon très civilisée mɔgɔ si tɛna se mɔgɔ si ma gason ko kuma t'a la foyi t'a la n'a yɛrɛ tilara a bɛ lafiya serikɛ barika b'i la ala k'an ni jidi ka hɛrɛ kɛ an ni e ye ka sababu ɲuman kɛ an ni e a ka di e yɛrɛ ye ka kɛ cogo min na ala kɛ an ni e kɛ ten ala ka barika don silamɛya la ala ka bɛn don maliyɛn bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ ala ka bɛn don maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an ka surasiw ala k'u dɛmɛ an ka faama fɛn fɛn bɛ yen ni teni b'o la ala k'u dɛmɛ an yɛrɛ bɛ yen ni an bɛ minisiriya ni faamaya dɔɔnin na bi ala k'an yɛrɛ dɛmɛ parce que dɛmɛ ye mun ye a ye min fɔ ni ala ye tilemaciya hakilila miiri don kɔnɔ ala ye dɛmɛ faamaya ma nɔgɔ de serikɛ a ye dugawu k'an ye walahi faama ye hinɛtɔ fɛn de ye faama ni hinɛ ka kan a ma nɔgɔ ala k'a ɲɛ an bolo ka na n ka nisɔndiya jira e yɛrɛ su na ani e ka waleɲuman dɔn a ye ko dɔ kɛ su na karamɔgɔ bɛɛ t'a kɛ n'i taara dɔw ka kɛnɛ kan u bɛ minɛ ka sigi k'e nana k'i dugu fo e bɛ laaba
mais sɛbɛkɛ ko a ma sisan ne ni n ka denmisɛnninya ko ale t'a fɛ ko ka n tɔɔrɔ n dɔtɔ ko an ka faama donna ko ka kuma d'u ma ko ni tila ko n ka n yɛrɛ ɲini ni dɔw lo o tɛ jɛn n'o ye ne t'a dɔn misi a man bonya bon n bɛ kila ka yira aw de la bon ni sɛbɛkɛ in bila ka taa ansari ka kɛnɛ min kan na ni sɛbɛkɛ tɛ a ye kɛ n bila ye joona dɛ a ye kɛ n lafiya n bɛ fɛ sɛbɛkɛ a foyi fɛ ni n taa kɛnɛ min kan u ka n lafiya n'a fɔ i bɛ n lafiya cogo min na wa salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. ayiwa alhamdulilah an bɛ ala fo ka ala wale ɲuman dɔn an ka minisiri kumana a sara bɛ ala bolo a tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw an bɛ dugawu k'u ye an bɛ dugawu k'u ye an b'a ɲini ala fɛ jamana in lafiyali ani jamana in kisili ni ala ka jɛ ye ala k'a fanga d'u ma jamanadenw ala ka na ni sababu bɛɛ ye u ka se ka jamanaden bɛɛ lafiya dekun bi yɔrɔ minnu kan u ka se ka wuli an b'o dugawu k'u ye an b'a kɛ an bɛ min gɛlɛya fangako la laadiriya ni tilennenya don n b'o de kan sisan Seydina Ali a ka kɔtɛrɛ de binna ni minisiri lafiyara tuma o tuma sira b'a bolo Seydina Ali a ka kɔtɛrɛ binna yahudiya dɔ de y'a tɔmɔ yahudiyakɛ ye kɔtɛrɛ in ta a valeur ka bon a y'a k'a yɛrɛ ta ye Seydina Ali y'a ye a ko yahudiyakɛ ma cɛ pɔr ni n ko yahudiya dɔrɔn a dɔn k'o tɛ silamɛ kɔni yahudiya bi mara jumɛn kɔnɔ sisan a bi silamɛw ka se de kɔnɔ sisan silamɛw ye jamana minɛ yahudiyaw b'a kɔnɔ silamɛ yɛrɛw b'a kɔnɔ mais a se n'a mara bi silamɛw de bolo yahudiyakɛ ye Seydina Ali ka kɔtɛrɛ ta k'a ta don Seydina Ali ko a ma a ko i ta tɛ a ko n ta don u ye kuma sama mɔgɔw ko min bɛ nin ban k'u ka taa juge fɛ yen Elkadi u taara Elkadi fɛ yen Seydina Ali y'i dama kasi Elkadi la ko n ka kɔtɛrɛ filɛ yahudiyakɛ bolo a ko a t'a di ko a ta don juge ko yahudiyakɛ ma ko e ta ye kɔtɛrɛ ye wa a ko ɔhɔ a ko n y'a san ne ta don juge y'i yɛlɛmɛ silamɛw ka juge y'a yɛlɛmɛ ka Seydina Ali ɲininka ko seere b'i la wa Seydina Ali ko ɔhɔ ko seere bɛ na kiiritigɛla ko Seydina Ali ma i seere ye jɔn ye a ko seere ye Hasanu ye a denkɛ Hasanu a ko alakira ko cɛ min ma ko aw de ye lahara alijinɛ funangɛninw kuntigi k'o kuntigiya bɛ nin de bolo ko seere ye Hasanu ye juge ko Seydina Ali ma ko seere wɛrɛ b'i la wa a ko seere wɛrɛ tɛ na a ko bɔn n t'i den ka seereya minɛ i ye mais juge yɛrɛ ni ala cɛ a y'a dɔn ko Seydina Ali ta don mais a ko dalilu ma dafa i bolo mɔgɔ den tɛ k'i seere ye kiiritigɛyɔrɔ la a ko bɔn n ye kiiri tigɛ yahudiyakɛ i ta ye kɔtɛrɛ ye e n'a ka ta a ko Ali ma a ko dalilu t'e bolo ko kiiri banna la ilaha illallah silamɛw ka kiiritigɛla de kelen filɛ ka kiiri tigɛ k'a daja a yɛrɛw fɛ kafiri la kafiri dugu jɛra don jumɛn n'an ko an ɲɛ ti da kafiri kan
ni kafiru kun k'u ɲɛ ti da nka silamɛya tun bɛ don Mali la yan ayi a ti don Allahu akbar Banburu ma silamɛya se yan o ayi o ma kɛ karamɔgɔkɛ bɛ na kafiruw ka dugu la bolitigiw fɛ yen u b'a loger Allahu akbar ko karamɔgɔ a yɛrɛw ko a t'an ka sogo dun dɛ ayiwa i ka sɛ filɛ i yɛrɛ k'a kantigɛ i ka saga filɛ i fana don i yɛrɛ k'a kantigɛ bolisɔnnaw de tun b'o d'an ka karamɔgɔw ma karamɔgɔw b'u nɛgɛn ka wajuliw k'u ye n'u sera min na o bɛ tuubi n'u sera min na o bɛ tuubi mais o don fanga ni se bɛ jɛni ye kafiriw n'u kun k'a ɲɛ ti da silamɛw ka joli caman kun bɛ bɔn dɛ a ye histoire kalan han a ye segin aw kɔ a y'a faw ɲininka Banburu ma diinɛ don yan fa nɛni ba nɛni ma silamɛya se yan kiri jara kafiri la yahudiyakɛ yahudiyakɛ ye juge ɲininka ko nin ye kiri bannen ye a ko pewu ko ka kiri daja kafiri la silamɛw ka tribunal la ka Seydina Ali ɲɔgɔnna bi a ko an ka diinɛ ko laadiriya de ye laadiriya ɲɛda t'anw bolo yan laadiriya ɲɛkɔrɔ i mana kɛ maa o maa i bi ben yan ni dalilu ma dafa yahudiyakɛ ko di a ko wa ni nin ye silamɛya taacogo ye anw ma foyi ɲini diɲɛ kɔnɔ ni laadiriya tɛ wa nin ye tiɲɛ taasira ye n bolo filɛ a tuubira o yɔrɔ bɛɛ a ko walahi n ye kɔtɛrɛ tɛmɛ de n y'a tɔmɔ de n y'a dɔn Ali ta don wa juge e yɛrɛ y'a dɔn Ali ta don wa ne donna aw ka diinɛ na Manil Fam Manil Moyi Manil Nasir Manil Kafi Manil Wahab wa Haidar ay laadiriya ye makisa jan dɔ de f'u ye yan mais ni faama bɛ fɛ a ka fanga ka ɲɛ faama bɛ fɛ ka to fanga na jugu kana s'a la tɔɔrɔ kana sɔrɔ ne tɛna histoire jan fɔ n tɛna fɔ kira ko tan n bɛna fɔ ne ɲɛ ani maa caman ɲɛ an kɛrɛfɛ jamana dɔ bɛ yen a man jan yan na président dɔ tun bɛ yen président tɛ silamɛ ye dɛ président tɛ silamɛ ye chrétien don mais malgré tout a kun bɛ wari de bila enveloppe kɔnɔ k'a fa k'a d'a ka cidenw ma ni fajiri seli banna u b'a toucher silamɛw bɔtɔ la o ma ɲɛ dɛ a tilala ka étage ba jɔ a ka soba ninnu maa dɔw b'o wele cogo di so belebele ninnu a y'o dɔ jɔ u ko a bɛna mun kɛ nin na so bannen tuma min na a ko ka fandanw bila a kɔnɔ ani fiyendɔw ni minnu sen ma ɲi n'u tɛ se k'u yɛrɛ balo a ye fandan de kɛ ka étage fa ne yɛrɛ taara yen parce que anw ka dugulamɔgɔ dɔ an ka dugulamɔgɔ tɛ sa mais a nana kalan k'anw ka dugu la fiyendɔ kun don nka fiyendɔ hakilitigi kun don parce que a kun bɛ foro siyɛn an b'a fɔ ko kɔrɔsiyɛnni a kun bɛ kɔrɔsiyɛnni de kɛ ko Gawusu mɔgɔkɔrɔbaw bɛɛ b'a dɔn min bɔ tamani a kun bɛ Fɔmandalakaw fɛ yen an b'a dɔn Ɲamakalakaw o fila dɔrɔn kelen a kun bɛ yen ko Gawusu a bɛ foro siyɛn fiyendɔ de don mais olu bɛɛ taara a dugu la président y'u bɛɛ loger anw taara ka taa ale de fo Abidjan mais a b'u dumuni d'u ma a b'u balo a jɔlen bɛ ni fantanw ka ko bɛɛ ye Ala kama mais fo ka taa sa a ma malo fo ka taa sa a sara fanga na maa ma se k'a bɔ yen a ka ɲumanya kama Ala y'a to yen bɛɛ dɛsɛra a la a ye ɲumankɛlaw tɔgɔ to histoire la yen a fɔ ko o fo ti bɔ an ye a faamuna wa a fɔlen ye nin ye o fo ti bɔ an ye ko d'Ivoire a hinɛna fantanw na chrétien don mais a ye silamɛw dɛmɛ
ala yɛrɛ y'a dɛmɛ Allahu Akbar kɛra. maa maa mana hinɛ fandenw na ala bɛ hinɛ na Tiɲɛ o bɛ kɛnɛ kan. alors fanga mago bɛ mun na laadiriya O don. fanga tɛ se ka wari di bɛɛ ma Ayi. a tɛ se ka bɛɛ embrasser Ayi. a tɛ se ka bɛɛ tɔgɔ fɔ Ayi. mais a bɛ se ka bɛɛ dɛmɛ ni laadiriya ni tilennenya ye Tiɲɛ. ka faso nafolo to a cogo la a kana suɲɛ a ka kɛ ka faso jɔ Tiɲɛ siga t'a la. Ayi dira. Allahu Akbar. faama o faama mana o kɛ ala b'i dɛmɛ Siga t'o la o bɛ kɛ. mɔgɔw de bɛ cu fɔ mɔgɔw de bɛ ca fɔ Tiɲɛ. nka kuma tɛ yɛlɛmɛ yɔrɔ min na ala fɛ yen don Tiɲɛ. la yubaddalu l-qawlu ladayya Siga yi. wa ma ana bi zalamin lil abid Allahu Akbar. ala ko kuma tɛ yɛlɛmɛ ale fɛ yen dɛ Ayi o tɛ kɛ. wa a tɛ jɔn tɔɲɔ ɔ ni faama min mago b'i ka fanga ka yiriwa fanga ka basigi fanga ka sabati diɲɛ bɛɛ k'i kɛlɛ ni ala y'i dɛmɛ i bɛ se Tiɲɛ siga t'a la. Wulibali. nka foyi t'i se fɔ laadiriya Allahu Akbar. tilennenya faso kanu Allahu Akbar. k'i yɛrɛ to yen ka faso ta Tiɲɛ. ala b'i dɛmɛ Tiɲɛ siga t'o la. ka dɛsɛbaatɔw tulo ma gɛn k'i cɛsiri i ye layidu min ta k'a dafa Allahu Akbar. kumana ɲinɛ bɛn kɛra min ka mawuludu kɛyɔrɔw la ko laadiriya O don. n ye laadiriya dɔ de di faamaw ma laadiriya wajibiyalen tɛ faamaw kelen kan o Ayi Allahu Akbar. muso b'e kunna o O b'an bolo. wa i yɛrɛ tilen i muso tɔɲɔli se t'a ye o bɛ se ka balawu dɔ jigin Tiɲɛ. e kan fo ka maa wɛrɛ sɔrɔ Allahu Akbar. ala ko kuranɛ kɔnɔ ko a ye kuma tiɲɛnikɛlaw ni tɔɲɔlikɛlaw fɛ dɛ Tiɲɛ. ko n'a ma kuma u fɛ ni ne ala ka balawu nana min ye tɔɲɔli kɛ min ma tɔɲɔli kɛ ko a bɛɛ bɛ bɔ a kalama Tiɲɛ siga t'a la. kuranɛ de y'a fɔ Allahu Akbar. Kuranɛ bi yan. Ayi dira. aha nabi ko suratul anfal ni ala kumakan de ye dɛ ko a ye kuma tiɲɛnikɛlaw fɛ a ye kuma walimusotigɛlaw fɛ a ye kuma wali nafolo dunnaw fɛ a ye kuma dabalijugukɛlaw fɛ a ye kuma hasidiw ni ɲɛngow fɛ a ye kuma muso tɔɲɔlaw fɛ Allahu Akbar. ko n'u m'a to n'a ma kuma u fɛ ni n ka balawu nana minnu ye tɔɲɔli kɛ n t'o dama ta dɛ Ayi. bali n b'a bɛɛ gosi Allahu Akbar. a bɛɛ Allahu Akbar. an filɛ o balawu de kɔnɔ An b'a kɔnɔ siga t'o la. diinɛ kura nana Tiɲɛ. seli dɔrɔn suɲɛni kɛ mɔgɔ faga Tiɲɛ. dabalijugu kɛ hasidiya kɛ kɛ ɲɛngo ye kɛ dangaden ye mɛ n'i bɛ seli dɔrɔn ko c'est bon Allahu Akbar. o diinɛ kura de nana An nana siga t'o la. Sisan. kira nana ni min ye o bila la Allahu Akbar. O bila la. n'an bɛ hɛrɛ fɛ dutigi yanni i ka girin morikɛ ka sɛbɛn nɔfɛ Siga. ne m'a fɔ nkalon don dɛ Ayi. yanni i ka girin domakɛ ka daga nɔfɛ ne m'a fɔ nkalon don dɛ Ayi. fɛn dɔ bɛ fɛn dɔ tiɲɛ Tiɲɛ siga t'o la. girin fɔlɔ i ni ala cɛ ka ɲɛ Allahu Akbar. a bɛ fɔ o ma laadiriya Ayi dira. kana seli Ayi. muso fila min b'i kunna tile muso kelen min fana b'i kun ka taa dugu tila bɔlɔ fɛ ka sɔrɔ ka na ale nɔfɛ la tile Allahu Akbar. o tɔɲɔli fɛn o fɛn a bɛ garisɛgɛ nagasi a bɛ balawu se mɔgɔ ma ko morikɛ ka sɛbɛn ma ɲɛ domakɛ ka daga ma ɲɛ ala kalenna n bɛ tɔɲɔlikɛla ta tiɲɛ o domakɛ jɔyɔrɔ b'o la wa morikɛ jɔyɔrɔ b'o la Ayi. A jɔyɔrɔ si t'o la. Ayi dira. a ye jogo lajɛ Allahu Akbar. ni jogo tiɲɛna maaya tiɲɛna Pewu. pewu diinɛ ko tɛ yen Ayi. o tumana n bɛ nin fɔ an ka faamaw ye k'a fɔ an yɛrɛ ye Wala. an yɛrɛ ka kɛ laadiri ye Allahu Akbar. an yɛrɛ ka tilen Tiɲɛ. an ka mara kɔnɔ an ka tilen an n'an ka kalandenw cɛ an ka tilen an ni an kanubaw cɛ Allahu Akbar. O tiɲɛ. faamaw dama tɛ dɛ bɛɛ de don Tiɲɛ. alors mais an bɛ min fɔ mali fanga ye ka fara a kan u ka jogo ninnu lajɛ Allahu Akbar. dazago dɔw bɛ yen o ye fanga jɔyɔrɔ ye Siga yi. O ye wulibali. dazago dɔw bɛ jamana kɔnɔ o ye fanga jɔyɔrɔ ye Allahu Akbar. maa wɛrɛ tɛ se k'o ɲɛnabɔ ala ye olu minnu sigi a kunna bi n'olu tɛ Tiɲɛ siga t'a la. an bɛ cɛsiri ɲini u fɛ mali bi sɛgɛn kɔnɔ bi dekun bɛ yen Tiɲɛ. an bɛ yɔrɔnin min na an b'o tɔ dafa an bɛ dugawu kɛ Inshallah. an bɛ se bangeni yɔrɔ ma ka sɔrɔ ka labɛn min bɛ n bolo ni ala sɔnna Namu. semaine nata
dengundi n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan u y'anw ka diinɛ kɛ mɔgɔ faga diinɛ de k'a fɔ alakira tun ye mɔgɔ fagala ye o galo kira ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye kɛlɛ hakɛ min kɛ n bɛn'o fɔ ye fagali kɛra min na n bɛn'o fɔ ye kira yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛɛ kɔnɔ maa joli sara silamɛw la maa joli sara kafiriw la a bɛna a bɛɛ jate dɔn ni ala ye si di ka denkundi kɔnɔ inshallah silamɛya tɛ juguya diinɛ ye mɔgɔ faga diinɛ tɛ bagabaga diinɛ tɛ laadiriya ni tilennenya de don hinɛ ni makari n ye nin min fɔ masakɛ min ye nin kɛ n'o ye Ofoti ye wallahi ala y'a bonya fɔ k'a sa parce que alakira de y'a fɔ ko sɔna'ul ma'rufi taqi masari as-su'i ko ɲumanya ko a bi balawu natɔ kunbɛn a ye ɲuman kɛ han a y'a janto a ye hinɛ mɔgɔw la a ye ɲɔgɔn dɛmɛ a ye yafa ɲɔgɔn ma n'o kɛra ala b'an dɛmɛ jamana in b'a yɛrɛ sɔrɔ na a fɔ mawludu tɛmɛni mawludu y'an karamɔgɔ وذلك في ليلة الاثنين من بعد العشاء إلى طلوع الفجر الأمئية. أكو على كرا صلى الله عليه وسلم بانيني أكو قدامنا شوفه أنغرا مغفوك تاسي فجري كان ينجلي واتما ملكه بيتاني كاسجلا نعم وكذا المكاد أكو يرولا على كرا بامسو تينا نامنه وودعته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ كالبدر ليلة التمام. أكو على كرا صلى الله عليه وسلم بمسو يا أبلاد الإسافة يلي إبا فوكو كالوت لتناني على كرا بانينا صلى الله عليه وسلم إبا فوكو كالوت لتناني أبي يلي تقومنا ويجب علينا معشر الحاضرين والسامعين القيام إلى ذكر مولده الشريف. أقول نالك رأك بانيني فورا kwa nyini nendo silame chemana musumafe anga ulika njo bonye kama ala kira yere sallallahu alaihi wasallam. Koroka namandi nyote ne kunyanyela men naka koro obitanga fugula ni maganjala ni nyine kanadia subhanallah aha ode anjo yawo kira kanu koni ode anse ya ola obangeni kira yere ni sojara noyi ndene ondene ala kira kumbisu uye kira nyine ngako ndene shunku yemwe ako ne bangena ndene ne bindene shun parce que mbangena ndene ne mawludu be jien kono kira mangwana ala ka naw deme amin amin mama yilla maga banawo bana bila ala ma bana amin amin banawo bana bila ala ma bana amin amin ala ka kene yawdi amin ala ka hami udla amin ala ka naw sutura amin leydu tigi aw bi fo leydu tigi aw bi fo allahu akbar sama se ka aw bali bugo ma se ka aw bali o kama ala ma nga hami udla la amin anga jamana ala ka kisi anga jamana ala ka kolosi an kɛrɛfɛ jamanaw ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ an kɛrɛfɛ jamanaw ala ka hɛrɛ don a bɛɛ kɔnɔ an ka sɔrɔsiw ala k'u dɛmɛ u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala k'u kɔlɔsi ala k'an yɛrɛ kɔlɔsi a bɛ ŋaniyaw siri rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar allahumma ansurna wansurna waqti hajatina farij hamana la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minaz zalimin salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bara in kun kɛra nin cogoya de la n'o ye ɲinan mawludu su ye stade 26 mars kɔnɔna na min bɛ labɛn jamiyatul ansardin international fadi fɛ an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ye wasa kɛ an ye cogoya min na ala k'an si jɔ ka san wɛrɛ ta yira an na k'o wasa kelen k'o to sen na nin bɛɛ sababu ɲuman ye an ka cɛkɔrɔba sanuma min ye n'o ye seyidi shiru usman madan haidara
a masaw kosɔn ala k'an ka jamana in basigi n'o ye bastani bamadani ye ale yɛrɛ hɔrɔma n'a barika ala ka bɔda di an ka sɔrɔsiw ma jamana in maa o maa degunnen don ala ka bɔda di a ma an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan ka duwawu kɛrɛnkɛrɛn ale yɛrɛ kun ye a n'a ka denbaya ye ani mɔgɔ mɔgɔ de bɛ degun kɔnɔna na nin waati in na ala ka hɛrɛ kɛ bɛɛ ye an kɛrɛfɛ dugu ala ka basigi don a kɔnɔna na ala ka bɔda di an yɛrɛ kun ala k'an ka jamana basigi ka hɛrɛ don a kɔnɔ ka sutura don a kɔnɔna na ka kanbɛ don a kɔnɔna na mawludu yɛrɛ hɔrɔma na a barika kosɔn Sheikh Usman Malan Haidara hɔrɔma na a barika kosɔn salli ala muhammadin wa alihi wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu كأنهم هربا أبدال أبراهات أو أسكهم بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أخشى